Assalamu alaikum les diamants. Donc, je vais continuer à Python tutoriel sur l'interface graphique. Interface graphique est là, sans présentement. Mais je vais vous titrer un programme titré. Na fle sans faire néa si vous connaissez tutoriel de a n'y sur la ronde. Et puis, allez ni un fenêtre qui est bouillant. Par défaut, fenêtre bouillant à droit, mais on a à contrôler. Donc, le tutoriel que nous avons les gars, donc, au terminé, on fait 600. An ka réseaux sociaux ba n'o ye lenali ye n bɛna o kuma fɔ ye bi donc réseaux sociaux belebeleba n'o ye lenali en fait ale bɛ kuma an ka kan lakodɔnnenw n'an ka jamana kɔnɔna na n'o ye bamanankan kɔrɔbɔrɔkan julakan kan sugu o sugu bɛ mali la donc a bɛ kuma o bɛɛ la hali kan minnu bɛ farafinna jamana tɔw la a bɛ kuma olu la ka taa exemple hali a bɛ kuma wɔlɔfɔkan na mun ye sɛnɛgali o y'an dafɛdugu ye donc a bɛ kuma kan ninnu bɛɛ la et puis ɲɛnɔ fɛnɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ cours di en anglais falaki i bɛ taa dɔw bɛ yen nɔ u bɛ cours di en anglais walasa i ka se ka anglais kalan dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu bɛ conseil di comment i ka se ka réseaux sociaux utiliser donc o la n bɛna se ka exemple mun di o la o bɛ kɛ an balimakɛ n'o ye Musa Dante ye ale yɛrɛ bɛ YouTube ka kuma bɛɛ ale yɛrɛ bɛ to ka information ɲɛnamaw di donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan n bɛna Musa Dante yɛrɛ yira o la a b'a kɛ to n ka téléphone sɔrɔ mɔgɔ si ɲɛsirala k'a fɔ ko i ni ɲɛba Bintu walima Ngolo walima Sita walima Njie k'aw bi teriya la Facebook kan a tɛ mɔgɔ si ɲɛsirala walasa ka donc ni Musa Dante ka information dɔ ye k'a yira ko Facebook la ko i bɛ se k'i teriw dogo mɔgɔw la cogo min na a bɛ k'o de ɲɛfɔ ɲanɔ nin vidéo la donc a kana ɲinɛ ka abonner Musa Dante ka réseaux sociaux YouTube là donc a b'a sɛbɛn Musa Dante n'a ye Musa Dante sɛbɛn dɔrɔn n'a ye recherche kɛ ale de bɛ bɔ fɔlɔ ale filɛ ni Musa Dante an balimakɛ vraiment i ni ce i ka dɔnniya tilali la an ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnɛ bon an bɛna continuer n'an ka tutoriel ye directement donc comme n y'a fɔ a ye cogo min na an bɛna programme kura créer donc nouveau projet n'an y'o créer sisan an bɛna an ka programme sɛbɛnni daminɛ donc pour ce faire an b'a sɛbɛn from tkinter import étoile ok au kɔfɛ de sisan an bɛna an ka fenêtre définition on écrit fenêtre est égal à T majuscule K entre parenthèses o b'a yira ko an bɛ k'an ka fenêtre ta ka bɔ tkinter in kɔnɔna na donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan là présentement an bɛna an ka label définir label in sɛbɛnni min bɛ an ka fenêtre kɔnɔna na o de a fɔ o de ma label donc an b'a sɛbɛn label présentement je m'excuse oui label comme ça i n'a fɔ dɔnkilidalaw ka label record donc là présentement an bɛ sɔrɔ ka label majuscule sɛbɛn yan nɔ sisan ka entre parenthèse fɛ o entre parenthèse kɔnɔ o bɛ fɛn fila de ta an b'an ka fenêtre tɔgɔ bila ale ni an bɛ fɛ ka sɛbɛnni min bila an ka label kɔnɔ donc an b'a sɛbɛn fenêtre yan nɔ ale ye paramètre fɔlɔ ye et puis paramètre filanan sisan an bɛ texte sɛbɛn yan nɔ n'an ye texte sɛbɛn sisan an bɛna fɔ ko égal présentement o texte in kɔnɔna na an bɛna sɛbɛn tutoriel D et puis D point tutoriel D point et puis présentement an bɛna a sɛbɛn yan nɔ taille et titre vu qu'an bɛ ka baara de k'o la an bɛna kɛ taille de fenêtre et titre comme an bɛ ka baara k'olu de kan quoi o de la n bɛ ka ale sɛbɛn an ka label kɔnɔ donc an bɛna an ka label pacté comme kɔrɔlen an ye mun kɛ ka tɛmɛ on écrit label en L minuscule cette fois-ci point pack comme n y'a expliqué ka tɛmɛ kɔrɔlen cogo min na donc présentement sisan an bɛna sɛbɛn yan nɔ fenêtre point main loop comme ça donc ale bɛna an ka fenêtre rouler ka continuer donc nin ye nin programme bannen n'an ye nin exécuter sisan a bɛna sisan an ka programme bɛna marcher donc a ko k'an ka sauvegarder donc ne bɛna sauvegarder n ka fɛn sauvegarder yɔrɔ la a bɛ se ka taa sauvegarder yɔrɔ min ka d'a ye donc je mets tkinter 2 titre et taille
ok. Donc ni a exécuté a ɲɛta la donc a ka dɔgɔn fenêtre ni ka dɔgɔn sisan et puis ɲanɔ fɛnɛ n'a jateminɛ a kɛlen don ka sɛbɛn TK et pourtant olu an tɛ fɛn k'o kɛ mais présentement an bɛ fɛn ka mun kɛ an bɛ fɛn ka kɛ a ka fenêtre bonya et puis également ka titre fɛnɛ sɛbɛn donc pour que k'o kɛ ça aussi c'est pas compliqué du tout donc n bɛna a dayɛlɛ sisan ɲanɔ avant que an ka fenêtre affiché an bɛna sɛbɛn fenêtre point géométrie et puis entre parenthèses présentement géométrie in kɔnɔna na sisan an bɛ se ka nin kɛ 500 pour largeur an ka fenêtre largeur et puis i bɛ sɔrɔ ka x sɛbɛn et puis là maintenant à hauteur donc n bɛna hauteur fɛnɛ kɛ 500 pour l'instant et puis sisan an bɛ se ka titre fɛnɛ d'an ka fenêtre ma au lieu k'a ka TK sɛbɛn an bɛna titre fɛnɛ de d'an ka fenêtre ma sisan n'est-ce pas o titre an b'a sɛbɛn fenêtre point title en anglais en fait fenêtre point title mais c'est en anglais normalement c'est titre en fait en français et puis là on met un ɲanɔ k'an ka titre sɛbɛn donc moi je mets tutoriel 2 par exemple, ok. Donc là ne ni sauvegarder ka exécuter a yɛrɛ bɛna ye a bɛna mun kɛ tuguni donc a filɛ ne ka exécuter tantôt parce que comme largeur est 500 et ka hauteur fana kɛ 500 donc o de la a kɛ tan donc ni n seginna n ka code kɔnɔ tuguni ka a falen au lieu que n k'a bɛɛ kɛ 500 ye n bɛna nin kɛ 200 par exemple donc an ka hauteur bɛna dɔgɔya de 300 yɔrɔ a kun an ka hauteur a kun samanen don donc a bɛna a dɔgɔya sisan ka jigin donc n bɛna exécuter donc an ɲɛ t'a la donc an ka fenêtre hauteur dɔgɔyara sisan donc an bɛna bi ta bila yan nɔ a bɛɛ lajɛlen ni ce a ka kulomajɔ la a kana ɲinɛ ka abonné Musa Dante ka chaîne na ale ni ne yɛrɛ ka chaîne donc YouTube la aw ni ce a ka kulomajɔ la assalamu alaikum Konatech.